Biye kare biye mekalo klitan andani odenge na balmake do dressa mementa video jante atena jan ko so don amba nyina fa ka partager minute duru minute tan kon na la doron ka rapport survolé doron ka tema antena do détail ba kon na la mais juste minute dama don kon na la doron ni rapport kala ni note dama don ta doron pour que ko note nu ka jeka o analyser ñoko fa doron et puis après voilà rapport min bɔra ministre ma fɛ ka ɲɛsin mura ma ko k'u ye kalo 7 kɛ a baara la ko a kalo 7 kɔnɔna la k'u ye mɔgɔ 16 ɲɔgɔn de bila ka baara kɛ ko mɔgɔ 16 kɔnɔna la ko mɔgɔ 12 bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen don c'est-à-dire adamadenya hakɛw kɔlɔsi olu dɔnbagaw k'olu b'a la mɔgɔ 4 o ko o ye Nations Unies ka polisiw ye ko mɔgɔ 4 b'a la mɔgɔ 16 donc ko mɔgɔ 16 de ye nin baara in kɛ maintenant mɔgɔ 16 min ye baara nin kɛ ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn o ye mɔgɔ 16 min ye nin baara in kɛ a mɔgɔ 16 bɔra min nationalité jumɛn o bɔra jamana jumɛn ni jamana jumɛn na o tɛ rapport kɔnɔna la voilà donc d'abord o ye gɛlɛya fɔlɔ ye parce que là bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ Mali ni jamana min ni ɲɔgɔn cɛ donc n'a fɔra ko ka rapport dɔ kɛ Mali kun kan ka tila ka t'o di mɔgɔ ma mɔgɔ min tɛ Mali fɛ mɔgɔ min tɛ maliyɛnw fɛ wa mɔgɔ min bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ pour que Mali ka bi dingɛ kɔnɔna la et surtout Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la mɔgɔ min kɛra sababu ye ka na n'o gɛlɛya ye mɔgɔ min gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔna la k'a ka ambassadeur gɛn k'a ka sɔrɔdasiw gɛn k'a ka fɛnw bɛɛ gɛn rapport ka di o tigi ma o nɔfɛ mɔgɔ ma walima mɔgɔ min b'o ka cidenya kɔnɔna la walima ni mɔgɔ min ka surun ko ka rapport kɛ ka ɲɛsin Mali ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛna bɔ o kɔnɔna la o ye fɔlɔ ye a filanan ko ye entretien hakɛ min kɛ nin rapport in kɔnɔna la c'est-à-dire u ni mɔgɔ minnu kumana u ye ɲininkali minnu kɛ a témoignage n'a fɛnw faralen ɲɔgɔn kan k'o ye sigi ka fɔ 157 ye donc u y'o kɛ ni mɔgɔ ye minnu ye serialiw kɛ o minnu ye fɛn wɛrɛ kɛ donc 157 entretiens individuels kelen kelenna c'est-à-dire u ye mɔgɔ minnu sigi kelen kelenna ka kuma k'u y'olu kɛ bon ko o mɔgɔw la u ye an ka siya damadɔni fɔ ko olu de bɛ a la ko wa ko o individuel ninnu fana o mɔgɔ ninnu bɛ bɔ localité min na k'o ye dugu 18 ɲɔgɔn mais en réalité u ko dugu 18 ɲɔgɔn mais n bɛna dugu citer aw ye dugu 3 bɛ yen u m'o fɔ u y'a citer yan ko dugu 18 o dugu 18 na ko Sofara Mana Wanyɛrɛ Njuguni Uramodi Boron Saredine Manga Lardebale Yogo Siraji dugu n tɔgɔ ma nɔgɔ Yogo Sire Femai Kwakuru Jɛnɛ ani Douanza mais ni nin fara ɲɔgɔn kan nin ye dugu 15 olu dun k'u y'a kɛ dugu 18 de la mais u ye min cité u ko olu ye ni mɔgɔ minnu kumana mɔgɔ ninnu bɔ dugu 18 na k'a dugu 18 filɛ mais u ye min cité u ye dugu 15 ye donc tɔ 3 o yɔrɔ jumɛn o ye incohérence ye comment dirais-je la o ka rapport kɔnɔna la bon incohérence min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye jumɛn ko u ye rapport kɛ ka ɲɛsin mura de ma ko fɛn min kɛra mura donc rapport in kɛra ka ɲɛsin o de ma mais rapport yɛrɛ kɔnɔna la k'u ye kalo 7 min kɛ baara la u ye mɔgɔ 16 min bila baara la k'u si sen ma se mura u ma se tile fɛ u ma se su fɛ rapport kɛra mura de kan fɛn min kɛra mura rapport kɛra o kan mais ko olu yɛrɛ da ko olu ka baara in bɛɛ kɛ kalo 7 kɔnɔna la k'olu sen ma se mura u ka mɔgɔ sen ma se mura nga fɛn bɛ mura kun kan u y'o rapport kɛ bon o yɛrɛ fɛn fɔlɔ min bɛ rapport yɛrɛ ka crédibilité bɔ a la ka tiɲɛ bɔ a la ka nafa bɔ a la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn jɔlen tɛ e tɛ se ka rapport kɛ ne kan ka enquête kɛ ne kan ne bɛ yɔrɔ min na e ma se yen o ye mɔgɔ rapport sugu ye ka rapport kɛ dugu dɔ kan ka enquête kɛ dugu dɔ kan mais ka enquête daminɛ kalo 7 in sen ma se dugu la donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko rapport sen tɛ a kɔrɔ i m'a faamu mɔgɔ minnu bɛ Nations Unies ka rapport dɔn an yɛrɛ ka Mali sɔrɔdasiw caman bɛ yen o ye baara kɛ Nations Unies ka système kɔnɔna la u ye casque bleu kɛ mɔgɔ caman b'a dɔn Nations Unies n'u ni mɔgɔ min man di rapport bɛ kɛ cogo min na mɔgɔ dɔ b'a sigilen to bureau kɔnɔ a bɛ sɛbɛnni kɛ bon o taara juguya la o taara aw kanna sa ale kɔni b'a sigilen to a ka bureau kɔnɔ dɔrɔn ka fɛn dɔ sɛbɛn ko nin de bɛ ka kɛ a bɛ taga Somali
dɔ ye seereya dɔ kɛ Somali a b'o rapport ta dɔrɔn o seereya minnu bɛ yen nɔ ka o tɔgɔ falen ka tɔgɔ falen ka heure falen dɔrɔn ka kalo falen ka san falen dɔrɔn ko réadapter ale bɛ yɔrɔ min na o waati parce que a tɛ se ka taa yɔrɔ la mɔgɔ minnu don u saliya ka bon u kɔnɔna ka jugu wari ka d'u ye bon wari dun de bɛ minɛ ko ka rapport kɛ wari de bɛ minɛ ko ka enquête kɛ bon wariw minɛ u tɛ enquête kɛ u tɛ bɔ o nɔ la maintenant sisan pour que k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye rapport kɛ u b'o min kɛ taa Somali fɛn dɔ kɛra Somali mɔgɔ dɔ binna mɔgɔ dɔ ka Somali sɔrɔsi dɔ binna mɔgɔ dɔ kan ou bien Somali milice dɔ binna mɔgɔ dɔ ka Somali o récit bɛ yen nɔ déjà u ka système kɔnɔ a bɛ t'o ta ka na n'o ye ka o adapter Mali contexte la dɔrɔn ka Somali tɔgɔ bɔ a la k'o kɛ Mali ye mɔgɔ min y'a kɛ Somali tɔgɔ ni Mali tɔgɔ bɛɛ b'a dɔn o tɛ kelen ni Somali ni tɔgɔ sugu dɔ don a bɛna Mali la a b'o yɛlɛma ka kɛ Mamadu tɔgɔ dɔ Usumani tɔgɔ dɔ ye k'o kɛ Mali la yan ou bien ni muso de don ni bin kɛra kan n'a kɛra Somali ni tɔgɔ ye Geneviève ou bien Pascaline ou bien quelque chose comme ça a b'a dɔn Mali la yan nɔ tɔgɔ sugu ninnu ti man ca yan kosɛbɛ a bɛ se ka Mali ta kɛ citoyen Umu ou bien Kaja i m'a faamu wa donc Somali ta kɛra n'o kɛra 94 ou n'o kɛra 96 a bɛ Mali ta kɛ 2021 ou bien 2022 ou bien 2023 donc i m'a ye a kɔni bɛ données kelenw ta dɔrɔn ka mais exposé kelen min bɛ a b'o exposé kelen ta ka données falen a sigilen b'a ka bureau kɔnɔ parce que a tɛ fɛ ka taga yɔrɔ la ale kɔni n'a ye temps sɔrɔ dɔrɔn a bɛ taa ka gulɔmiw n'a ka yaalaw n'a ka sunkurutigɛw la bon komi a kan ka rapport dɔ kɛ ka di a ka ɲɛmɔgɔw ma bon mɔgɔ dɔ fana y'a bila k'a ka fɛn dɔ kɛ a ka n'u lagosi donc u b'o fɛn sugu ninnu kɛ mɔgɔ bɛ Nations Unies système dɔn u b'a dɔn k'a fɔ ko nin fɛn sugu ninnu bɛ kɛ donc u ye enquête in bɛɛ kɛra ka ban u ma se Mura bon vous voyez ce que ça fait enquête bɛɛ kɛra ka ban u ma se Mura o ye belebeleba ye a filanan fana ye jumɛn rapport in yɛrɛ bɛ daminɛ ni nkalonba dɔ ye fɔlɔ o nkalonba ye jumɛn ko olu ko k'u bɛ taa Mura u ma yamaruya sɔrɔ k'olu ye yamaruya kelen min sɔrɔ ko o ye ko ka mission min bɛna taga Mura ko yanni ka mission la taga k'olu ye autorisation demander an ka jamana fɛ k'a fɔ ko ka autorisation d'u ma k'u bɛna yɔrɔ survoler k'a lajɛ fɔlɔ yanni u ka taa parce que u bɛna mɔgɔw bila ka taga donc u bɛ taa pan yɔrɔ kunna k'a jateminɛ ni tiɲɛnikɛlaw tɛ sira la ni fɛnw tɛ sira la walasa ka mission préparer i m'a faamu wa donc ko o autorisation dira ma olu taar'o kɛ donc yan'a fɛ y a contradiction i m'a faamu wa aw ko a ma sɔn aw ka taga yɔrɔ min na jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn aw ka taga Mura mɔgɔ si ma sɔn ka taa Mura aw ka enquête kɛ ka ban aw ma taa Mura mais mɔgɔ minnu ma sɔn ka taa Mura mɔgɔ minnu tɛna jɛn ni aw ye ka taa Mura olu ka autorisation di aw ma aw ka taga Mura survoler ka taga sira lajɛ n'a sɔrɔ ni fɛn tɛ sira la bon ni mɔgɔ min ye yamaruya d'i ma ko taa sira lajɛ ni fɛn tɛ o kɔrɔ k'a bɛna sɔn i ka taga est ce que vous comprenez jamana dun bɔra ka communiquer kɛ ale ma deli ka yamaruya di aw ma aw ka Mura survoler wa fo jamana ko k'a bɛna plainte don aw contre la donc o ye ka jugu ni contradiction ye o ye rapport daminɛlen ni nkalonba dɔ ye fɔlɔ quoi donc o kɔrɔ ye jumɛn ko aw ye espionnage de kɛ aw wulila ka taga et puis bɛɛ b'a dɔn je vous précise MINUSMA kɔnɔna la contingent min bɛ yen nɔ minnu ka baara ye renseignement c'est-à-dire drone ni fɛn ninnu b'u bolo o ye alimanw ka contingent de olu de b'o fɛn sugu ninnu kɛ olu de chargelen don la MINUSMA kɔnɔna la donc o kɔrɔ ye jumɛn u ye rapport daminɛ ni nkalon ye fɔlɔ mais parce que rapport kɔnɔ u bɛ commencer k'a préciser ko ni o paniko kelen tɛ ko jamana ma pani wɛrɛ yamaruya di olu ma ko wa ko pani fana kun ye ko ka taga sira labɛn alors que jamana y'a fɔ k'ale ma yamaruya di aw ma hali sira labɛn na jamana m'o yamaruya di aw ma donc o kɔrɔ k'u dɛn ka wuli ka taga fɛn ta donc o kɔrɔ ko MINUSMA y'a dɛn ka wuli ka taga Mura image ta k'a sɔrɔ jamana ma autorisation di u ma kelen wa o kɔrɔ fana k'u ye nkalon tigɛ i m'a faamu wa u ye nkalon tigɛ k'a fɔ ko bilasirali kun don k'u bɛ ka taga sira de lajɛ n'a sɔrɔ ni kojugu tɛ sira la ou bien ni kojugu bɛ sira la parce que k'olu ka mɔgɔw kan ka taga alors que jamana ma autorisation di aw ma ko aw ka mɔgɔw ka taa aw bɛ taa sira lajɛ cogo di ko yanni aw ka mɔgɔw ka taa k'a sɔrɔ yamaru aw ka mɔgɔ tɛna taa yamaruya ma di aw ka mɔgɔw ka taa parce que u yɛrɛ y'a sɛbɛn rapport kɔnɔna na ko jamana ma jɛn ni a ye u ka mɔgɔw ka taa Mura donc mɔgɔ ma jɛn ni aw ye aw ka taa donc aw yɛrɛ sigilen b'a kan aw ka mɔgɔ tɛna se ka taa donc aw bɛ taa o sira filɛ cogo di ko yanni par exemple aw bɛ taa sira filɛ parce que sini aw ka mɔgɔw kan ka taga mais a fɔra ye k'aw tɛ taa ka ban donc halisa aw taara sira filɛ ko sini k'aw ka mɔgɔw kan ka taga donc o b'a yira k'a fɔ sira filɛ kun tɛ aw ka mɔgɔw kan ka taa ye sira filɛ kun ye fɛn wɛrɛ donc o ye contradiction o fana ye nkalon ye comment dirais la rapport in kɔnɔna la maintenant ko comme olu ma taa Mura u ma se Mura olu ye nin sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ ka nin enquête bɛ kɛ u ma taa Mura komi k'olu ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u to min k'olu ye enquête ninnu kɛ caman kɛra k'u to Bamakɔ yan nɔ ko dɔw kɛra Douanza ko dɔw kɛra Mopti wa dɔw fana kɛra Segu ko hali Sikaso an fɔ ninnu fɔ b'olu fɔ ko dɔw kɛra o fan ninnu fana fɛ ko mɔgɔ welela ka mɔgɔ ɲininka nin yɔrɔ ninnu na walasa kuma min bɛ ka fɔ et puis a b'a dɔn rapport in bɛ sinsinnen don fɛn min kan a b'a dɔn rapport in bɛ sinsinnen don ko allégation ko c'est à dire kuma minnu bɛ ka fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ u ye mɔgɔ dɔ wele Bamakɔ ko ɲininka nin kuma bɛ ka fɔ Mura tiɲɛ don wa n'o tigi ko awɔ tiɲɛ don o b'o sɛbɛn
nin kuma mi ka fɔ ko a kɛra mura u bɛ mɔgɔ dɔ ɲininka dɔnsa n'a sɔrɔ tiɲɛ o tigi b'o sɛbɛn nin kuma mi ka fɔ u bɛ mɔgɔ dɔ wele k'o ɲininka yɔrɔ jumɛn tuguni Segu ko nin kuma mi ka fɔ mura kan donc o de ye allégation ye kuma min bɛ ka fɔ i m'a faamu c'est à dire mɔgɔ dɔ bɛ ka fɔ kojugu kɛra o de ye allégation ye i m'a faamu mais a kɛra wa a ma kɛ wa mɔgɔ si tɛ se k'o tiɲɛ yira ni fɛn b'a yira k'a kɛra o tɛ se ka yira quoi mais a kɔni bɛ ka fɔ a kɛra donc olu ka mɔgɔ wele k'u ɲininka mais u ma taa mura ka taga yɔrɔ lajɛ u m'o fɔ dɛ mais u bɛ k'u tigilen to Bamakɔ ka mɔgɔ wele k'u ɲininka est-ce que vous comprenez ou bien k'u to Sevare fɛn plutôt Mopti ka mɔgɔ ɲininka ko an ye nin kuma mɛn a bɛ cogo di aw hakilila tɛ jumɛn la aw bɛ mun dɔn a ko la donc n'olu ye min f'i ye u b'o sɛbɛn donc o de kɔnɔna la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛ yen mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn min fɔra ko a kɛra mais a ma fɔ k'a kɛra dɛ a ma kalabanciya la u ma fɔ k'a fɔ k'a kɛra u t'o fɔ dɛ ko mais ko tiɲɛ la ko kuma min bɛ ka fɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka da kuma la k'a fɔ k'a kɛra donc c'est inconditionnel o yɔrɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka jamana 3 ye communiqué kɛ Amérique ye Amérique Angleterre ani Canada olu 3 farala ɲɔgɔn kan ka communiqué conjoint kɛ ko bon ko tiɲɛ la ko nin ko ka sɛgɛsɛgɛ ni mɔgɔ minnu nɔ b'a la u ka minɛ voilà jamana ka enquête sɛbɛlama dɔ dayɛlɛ walasa ka nin fɛ mais olu ta kan ka faamu mun na parce que ni MINUSMA ka nin rapport in ta rapport in mɔgɔ minnu ka contribution bɛ a la kosɛbɛ o ye ONG belebeleba 2 di aw ma o la aw bɛna faamu a sabanan yɛrɛ bɛna faamu o la aw bɛ nin communiqué in faamu a ONG belebeleba fɔlɔ o ye jumɛn o ye Amnesty International a ONG belebeleba 2nan o ye Human Rights Watch bon Amnesty ni Human Rights Watch ni ONG 2 kelen ye Amérique ta ye kelen ye Angleterre ta ye donc rapport in y'a basé olu de ka ko kan kosɛbɛ ka olu ka kuma n'u ka fɛnw caman ta ka bila a kɔnɔna la donc quoi de plus normal olu parce que ni ONG ba 2 fana bɛ baara kɛ ninnu ka ambassade kɔnɔna la donc imaginez donc quoi de plus normal mi jamana min ka ONG baara kɛ u ka jamana ka bɔ ka fara nin kan donc o de la u bɛ ɲɔgɔn kalama depuis a daminɛ i m'a faamu donc Faransi taar'i dogo kɔfɛ dɔɔni ka Canada pousser ka na ɲɛfɛla la donc ni ti mɔgɔ ninnu dɔn i bɛ kulonkɛ k'u la wallahi yeah ni ti mɔgɔ ninnu dɔn i bɛ kulonkɛ kɛ u la yeah maintenant après ni rapport in fana kalan i b'a faamu k'a fɔ ko n'u ko ko civil i b'a faamu n'u ko ko civil kan bɛ jɔn ma parce que civil ko kuma cayara yan'an ka se o ma fɔlɔ i b'a ye rapport la u bɛ terme dɔ utiliser a terme kɔrɔ ye jumɛn par exemple mɔgɔ minnu bɛ tubabukan na u b'a fɔ ko n'a fɔra ko tuer o kɔrɔ bɛ yen n'a fɔra ko neutraliser o kɔrɔ bɛ yen n'a fɔra ko éliminer o fana kɔrɔ bɛ yen donc ko a bɛ se ka jigiya Mali sɔrɔdasiw ye mɔgɔ 500 dɔ ko k'o faga wa ko civil 500 dɔɔni ko k'o faga mais a ye a jateminɛ u bɛ min fɔ civil ko la o la n'a y'o faamu dɔrɔn a bɛna ye k'a fɔ ko rapport yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la civil minnu don civil marifatigiw don civil minnu don civil marifatalaw don wa civil minnu fana don civil kɛlɛkɛlaw don a b'a faamu rapport kɔnɔna la o de la n'a donna rapport kɔnɔ n bɛna patine dɔ kalan dɔrɔn ko la règle applicable en la matière demeure que la présence de combattants parmi la population civile ne prive pas cette population dans son ensemble de son caractère civil et de sa protection contre les effets des hostilités. Ko sariya min bɛ yen taabolo min bɛ a ko la k'o ye jumɛn nin kɛlɛ sugu na ko taabolo min bɛ k'o ye jumɛn k'o taabolo min ni o bɛ to yen fana ko c'est à dire ko hali n'a sɔrɔ ni marifatigiw bɛ jama la ko o ti jama in bɔ civiliya la i m'a faamu de son caractère civil o ti jama in bɔ civiliya la wa o ti jama in bali fana k'a fɔ k'u kan ka tanga ka bɔ kɛlɛ ma donc ko hali n'a sɔrɔ ni marifatigi bɛ jama in na o ti jama in bɔ civiliya la i m'a faamu an ka kɛ sisan nɔ marifatigi 40 ka kɛ yan mais sɔrɔsiw tɛ dɛ marifatigi terroriste 40 ka kɛ aw cɛla yan nɔ sisan nɔ mɔgɔ 5 ka kɛ aw cɛla mɔgɔ minnu ti terroriste tɛ foyi tɛ mais u bɛ k'o to aw cɛla yan nɔ ko ka marifa ci an ka sɔrɔsiw la ou bien ka marifa ou bien ka tiɲɛni kɛ mais ko o bɛɛ la o jama in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan terroriste ni tɔw ko o tu u bɔ civiliya minɛn kɔnɔna la donc o kɔrɔ jumɛn hali terroriste minnu b'a la civil don donc n'i y'u faga i ye civil faga est-ce que aw bɛ ka ye seuls les civils qui participent directement aux hostilités perdent leur protection contre les attaques et seulement pendant la durée de leur participation ko wa ko civil minnu bɛ yen nɔ n'u ka civiliya ni a tanga n'u b'o o bɛ minɛ o la k'o ye civil minnu bɛ yen nɔ
ni kɛlɛ bɛ sen na waati min na ni u y'u sen don kɛlɛ la wa ko o waatinin dɔrɔn fana de kɔnɔna la dɛ c'est à dire u y'u sen don kɛlɛ la waatinin min kɔnɔna la ko o waati ko civiliya tanga bɛ bɔ u kan donc kɔrɔ ye jumɛn n'u ye heure kelen kɛ ka marifa ci ka mɔgɔ 10 faga i m'a faamu wa n'u y'u sigi ou bien n'u y'u jɔ donc u bɛ segin ka na civiliya la u nɔ la donc imagine c'est comme si ni terroriste ye marifa ta n'a bɛ ka marifa ci la sisan nɔ quoi i m'a faamu wa e ko terroriste don mais n'a ka marifa kisɛ banna n'a ye marifa in fili i m'a faamu wa yanni a ka marifa wɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ o waatinin kɔnɔna la o y'a bɔlen terroriste de o y'a kɛlɛ civil ye i m'a faamu wa ou bien k'a to la a y'o kɛlɛ in kɛ ale bɔra o kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan nɔ quoi a bɛna taga marifa wɛrɛ ta ka na ou bien a bɛna taga dumuni ta ka na di tɔw ma ou bien a bɛna taga kunnafoniya ɲini ka di tɔw ma donc o waati o y'a bɔlen terroriste la o y'a kɛlɛ civil ye tuguni quoi i m'a faamu wa donc olu bolo u t'a fɔ k'an ma terroriste faga dɛ komi k'an y'u faga ko k'u c'est à dire kuma bɛ fɛ ka mun yira an ye minnu faga u t'a fɔ ko terroriste tɛ dɛ komi k'an y'u faga k'an ye dɔw faga ko k'u to civiliya la quoi i b'a faamu wa alors que terroriste dun tɛ armée o terroriste tɛ sɔrɔsi o terroriste ye civil de ye quoi i m'a faamu donc n'u ko civil 500 fagara u t'u dogo ni fɛn misɛnnin ninnu de kɔfɛ u yɛrɛ b'a dɔn cɔcɔ ko terroriste don u b'a dɔn cɔcɔ k'u taara kɛlɛ la wa u b'a dɔn cɔcɔ parce que rapport kɔnɔna na ko tiɲɛ yɛrɛ la ko marifa ci tun bɛ ka bɔ a la parce que hali rapport kɔnɔna na u b'a fɔ ko mali sɔrɔsiw tɛmɛtɔ la mura da dɔ fɛ mali sɔrɔsiw kɛtɔ la ka tɛmɛ o mura so in da fɛ ko terroriste mɔgɔ 12 kun dogolen bɛ o so kɔnɔ o ko mali sɔrɔsiw tɛmɛtɔ la ko olu ye marifa ci mali sɔrɔsiw la ko fo marifa ye an ka sɔrɔsi fɔ ko kelen terroriste kun dogolen no so kɔnɔ rapport yɛrɛ y'o reconnu alors que olu dun ko o rapport kelen kɔnɔna na ko mali sɔrɔsiw taara baga mɔgɔw ma ko ka don so kɔnɔ ko ka so fiyɛ ko ka mɔgɔw bɔ k'o ci alors que olu yɛrɛ bɛ ka tila k'a fɔ tuguni ko terroriste taar'u dogo o so kɔnɔna na u bɛ tila k'a fɔ tuguni ko rapport kɔnɔna la ko mali ko terroriste ko plutôt ko mali sɔrɔsiw ko mura alimami ka taa micro ta ko k'a fɔ ko mɔgɔ minnu dogolen no so kɔnɔ k'u ka bɔ terroriste minnu dogolen no so kɔnɔ k'u ka bɔ i m'a faamu alors que n'olu yɛrɛ y'a reconnu k'a fɔ ko terroriste dogo so kɔnɔ ka marifa ci an ka sɔrɔsiw la munna u bɛ tila k'a fɔ tuguni k'u bɛ taa a fɔ k'an ka sɔrɔsiw kun ka taga hali ka don mɔgɔw ka so kɔnɔ k'u ka taga baga mɔgɔw ma k'u ka fɛ donc k'olu bɛɛ ye mɔgɔ tɔɔrɔ ni exaction ye donc ko mali an ma maga terroriste la imagine mais i b'a faamu k'a fɔ ko n'an ka parti tɔw kalan les hostilités. Seuls les civils qui participent directement aux hostilités perdent leur protection contre les attaques et seulement pendant la durée de leur participation. Nous, la participation jodron de quelque manière, donc vous c'est que les civils là, donc terroristes table là, nous sommes tan flafaga sur la soula. Donc il sera tan flafaga sur la soula, droga marfabla katisi boutique dala, et terroriste blé. Nous comment croire de oui. Donc ni mina na droit terrorisme mina. O le bay terrorisme banga mo attaquer. Ni an ka armée réagira dɔrɔn dɔ bɛ na u taara ne dɔgɔnin minɛ u taara ne den minɛ u bɛ ka bagan ka kabila ma u bɛ ka bagan ma alors que parce que olu ka jate la terroriste ye terroriste waati min na i bɛ ka marifa ci n'i ye marifa ci jɔ dɔrɔn o ye kɛlen civil ye donc se man kan tɛ ka k'i ma bilen donc kɔrɔ ye jumɛn c'est à dire nin ye sariya de nin ye règle de ye règle min bɛ terroriste de favoriser a bɛ ba don terroriste la a bɛ terroriste kɔlɔsi a bɛ sɔrɔsiw exposer a bɛ dugu yɛrɛ exposer n'i ye marifa ci i ye terroriste ye n'i ye marifa ci bila ka t'i sigi butigi da la o ye bɔlen ye terroriste la donc se man kan tɛ ka k'i ma est ce que a bɛ k'u ka jate faamu. Le rapport de causalité doit être établi entre la commission d'un acte de participation spécifique et son résultat immédiat. Ko wa ko i sen dɔ min kɛ kɛlɛ la ko a kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a y'a sen don kɛlɛ la ni wale min ye o wale in ni par exemple an bɛ kɛlɛ de la sisan nɔ kɛlɛ de bɛ ka kɛ maintenant e ye fɛn min kɛ a bɛ jateminɛ k'a jateminɛ bon i ye fɛn min kɛ est ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin ye kɛlɛ dɔ ye ou bien kɛlɛ dɔ tɛ quoi et son résultat ani jaabi min bɛ sɔrɔ a la a sababu ye walasa ka dan de kari mɔgɔ la ou bien ainsi de suite. Maintenant pour établir cette participation directe il faut que 3 conditions cumulatives et strictes soient validées. La première condition est que cette participation nuit suffisamment aux opérations ou aux capacités militaires de l'adversaire ou entraîne des pertes. Ko fana ko ali ye ko min fana kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ma i terroriste la ma dɛ ko fo que a ka sɔrɔ de tiɲɛ la tiɲɛni don an ka sɔrɔsiw kun kosɛbɛ walima a bɛ mɔgɔ dɔ faga. Imagine halisa ninnu bɛ ka terroriste de bɔcogo de ɲini terroriste la quoi ka kisi cogo ɲini terroriste la mɔgɔ contre la mɔgɔ minnu b'u kun ni di jamana ye.
yɛrɛ tɛna taa yɔrɔ jan yɛrɛ an bɛna nin ko na parce que min ka kuma in fɔ bɛ a i b'a ye i bɛ énervé ka taga fɛ imagine donc nin na e bɛna faamu dɔrɔn k'a fɔ ko voilà i b'a faamu k'a fɔ ko n'u ko civil fagara tiɲɛ en réalité n'u ko civil fagara e bɛna faamu e ka civil ni olu ka civil tɛ kelen parce que olu bolo terroriste ye civil ye quoi yeah olu bolo terroriste ye civil ye a bɛ dépend dɔrɔn mais kuma in bɛɛ ye jumɛn ye kuma in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ Mali bi sira min kan a tɛ orange u bɛ fɛ k'an lajɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka Mali mara u mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ minnu isolé k'u jɔ jagoya la k'u minɛ k'u kiri walasa mɔgɔ wɛrɛ kana ɲɔgɔn kɛ bilen et puis u b'a dɔn cɔ Burkina Guinée Niger Tchad ainsi de suite farafinna bɛɛ ka misaliya ta yɔrɔ ye Mali ye donc il faut que ka ko in jɔ Mali la joona donc mun b'a ko lateliya MINUSMA bɛ bila baara la wa nin rapport ninnu kuma n bɛn'o f'u ye o de la ni ne tora ka mɔgɔw ye tulonkɛ ni panga purutu ni diviselenw ni fɛn kirikaraw na ɲɛmɔgɔya ɲiniw ni fɛnw na yɛlɛ bɛ ne minɛ parce que a t'a dɔn an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la wala bila a t'a dɔn an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la a t'a dɔn an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la o de la panga purutu ninnu fɛn ninnu bɛ kɛ nin tɛ bila u tɛ nin bila k'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu to fanga la u t'a bila wa n'u bɔra fanga la u ka jugu ka tɛmɛ u bɛ fanga la kan u t'a bila tant que ninnu m'u sago sɔrɔ u t'a bila ɔ aya a b'an de bolo sisan so an bɛ to kulonkɛ la so an b'an ɲɛsin sɛbɛko ma so an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛkɛlɛba fu in dabila an bɛ tilatilaliba fu in dabila voilà so an bɛ ɲɔgɔn kɔniyaba fu ninnu dabila ka ɲɔgɔn juguyaba fu ninnu dabila ka ɲɛsin sɛbɛko ma ou bien u ka laɲini min bolo o b'a sɔrɔ siɲɛ kelen parce que waati dɔ la i bɛ tunu yɛrɛ i yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min ye min ye bilen min kan ka min kɛ i t'o dɔn bilen an bɛ tila ka segin nin kɛnɛ in kan ka rapport warawara kosɛbɛ n ma kanu ka don kɔnɔna na détail la bi kosɛbɛ mais don n'a nataw la m'o fɔ mais n bɛ fɛ ka yira dɔrɔn k'a fɔ ko sɛbɛnni min kɛra tellement k'a kɛra ni légèreté et puis sɛbɛnni min fana kɛra tellement que a bɛ jamana tɔgɔ tiɲɛ et puis o bɛɛ kɛra k'a sɔrɔ hali u ma se a kɛyɔrɔ la. Assalamu alaikum.